Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. On faut le abonner. Bamada si le guinoir kan. Munu abonner l'intérêt va abonner YouTube sans faire. Bamada si le guinoir amari. Mina faida do di pour que ni mogo bi te la ni teti bolo ba faida ke mogo do bi na te di ma. Anagra te dingle ne wo. Ni wo soro i garzige. Nagra te boroshigle ni wo soro i garzige. On ma da be ma ba utiliser. Te soro do ma fu bi war soro avec la te ke quoi. Voilà. Son ga recette di Amma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alayhi tan hawlu bil qadu tan faru bil quraba tukda bil hawaij wa tanulu bi aragai wa asnul kawatimi wa yusaskal gamam bi wajhil karim wa lali wa sabi al akyar fi kulli matin wa nasin bi adal kulli malin laga. Ala ni ibn ne sebe la turu denero kele fila o adamaye ne wuci ibu sura kele fila kelen wo do agono. Voilà, ni wo ci sisan. Voilà, pour que ni recette mi ke ni bi fe ka te de so te. Surtout an temina wane o te ga dan turu amin ke kuma do la. Mo do bi na te do am kuma do la. Ou soit ibi se awar do soro, ibi ta te san. Donc ni temina ga daluye. Bon, moi, fait une vidéo partagée pour que la barga soro a vidéo ni a que ga nafa soro ga partager ga aimer. Ouais. Voilà, ni vidéo dira oui vidéo partagée pour que la barga soro parce que dalu doti di fulati mais on a dit bon chama ga dalu ga tika nafa nyoye bon a dalu chama yin doti chen mais do chen bon doti et répond à rien parce que ça des fois bi erreur là bon ça a fait des fois bi faida erreur là bon mais donc on a dit allez va aller chi kele fla adama ka garian do akono nen ke sisan e usura ka te kise te mugu te do ka sanfɛ sisan ka bla ka kuru ni a kuru sisan I b'a bila tasuma sanfɛ ka ina fɔ wusulan ka sisi ka bɔ I b'i tɛgɛ fila yanga kunna voilà I b'i tɛgɛ fila yanga kunna comme ça I b'i ka mais ni y'a ci I b'i ka amina ko fɔ ala te nɔgɔya n ye mɔgɔ bi te wari tɛra a bɛ kɛ tere la voilà n'i tɛgɛ wusu I b'a mun yɛrɛ la I y'a jateminɛ n'i y'a kɛ sɔgɔma sɔnni tile ka bi dɔ bɛ na te d'i ma I bɛ so I bɛ te wari sɔrɔ u bɛ wari sɔrɔ mun bɛ se ka te san hali n'a kɛra 20 ye o te wari ye voilà o de kɔni k'u d'a ma bon faida nin jɔn kana jɔ a la I bɛ se k'a kɔrɔbɔ ni kɔni kɔrɔbɔ ka nɔgɔn donc n'i y'a sɛbɛn tan I b'a kɔrɔbɔ n'a kɛra cogo min na an b'a fɔ ɲɔgɔn ye voilà a abonner toujours dalu dɔw bɛ yen an bɛ fɛ k'olu di mais n'ala sɔnna ma n'ala si d'an ma an b'olu di inshallah a y'a partager ka aimer Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.